Sumala ba ye nɛrɛ ye, ŋɔmi o ba ye saɲɔ ye. Ŋɔmi min ye laada ye sunkalo la ni bɛɛ b'a kɛ k'a dun, an bɛ taga o kɛcogo ɲɛlɔ ni filaw ye, Sanata ani Nafi Ɲamiyegu. Bɛɛ bɛrɛ wallahi bɛrɛ bara. Ŋɔmi yiran baara tilanin don wagati ni wagati de cɛ. An b'a min na sisan, o ye ɲɔ ko ka saniya ye. O tɛ Nafi. Wallahi wolo. Ɲɔ bɛ yɔrɔ min na a ko ka misɛn kojugu. I bɛ se k'a ta ten siɲɛ 3 siɲɛ 4 i b'a bɛrɛ misɛn bɔ a la. N'i ma bɛrɛ bɔ a la ni client y'a dun a tɛ segin ka na tuguni. Donc f'i k'i timinandiya ka bɛrɛ de bɔ a la. N'an tilara ten an b'a soro k'a ta ka taa n'a ye mansin na ka taa sin sisan. Mugu sɔrɔra a bɛ ɲagamu ni malobaga min ye o fɔnɔ mɔna. N'ale ye ŋɔmi baara gwɛlɛma yɔrɔ bɛɛ ye ni baga kɛra ka ban mugu bɛ don baga ra k'a fasa. Sanata Ɲamiyegu bɛ dɔ fɔ a ye o fɔnɔ kan. Malobaga le ye nin ten. An bɛ mugu don a la. N'an ye mugu don malobaga na ji tɛ kɛ malobaga na. N'an ye mugu don an b'a fasa k'a fasa k'a fasa fo ka taa nugu k'a kɛ kuma ji de donna a la ka to an ma ji don a la. Ni ji donna ŋɔmi nin bɛ tiɲɛ. N'a kurukura n'a ma fasa fana an bɛ tila ka to ka fasa n'a kurukura ŋɔmi nin yiran yɔrɔ la a bɛ lala a ti ɲɛ a bɛ yɛrɛkɛ. Yala nin baara in a b'aw sɛgɛn dɛ. A b'an sɛgɛn kojugu. N'i lara suba tugudaw bɛɛ bɛ dimi dimi i fariw bɛɛ bɛ dimi dimi. Sanata an y'a ye an ye ŋɔmi fasa ka ban k'a yɛlɛma sɔɔni dɔ kɔnɔ. An bɛ mun don maa kɔnɔ yan? Nin yɔrɔ la an b'a kɔnɔ k'a don so na k'a datugu ɲanama pour que a ka funteni. N'a funtenna a bɛ funu an b'a yiran. Sisan kurun sera cɛncɛn ma. Ŋɔmi yiran bɛ sera a kerekete ra. An ka olu fununa ka ban wagati 2 tɛmɛnen kɔ. An filɛ nin ye an b'a yiran na. Nafisa farasi jumɛn de bɛ ɲɛ yɔrɔ la? A farasi f'i ka to k'i jantɔra ka to k'a filɛ ka to k'i ɲɛnaminimini ka to k'a filɛ hali mɔgɔ yɛrɛ y'i fo tant k'i fɛ ka to ka foni laminɛ sinon n'i kulon k'a fankelen bɛ sisi ka fankelen to yen. Ŋɔmi bɛ yɛlɛma yɛlɛmali fo ka taga wuli o y'a mɔni ye. Ibrahim Sawadogo an ka sannikɛla fɔlɔ. Don n'an ma ŋɔmi ɲini a kɛra komi a ma sɔn dɔn ni ŋɔmi de b'an nimisi wasa an b'a kɛ ka sun kari sugulin dun fana n'an ye sugulin dun an b'a kɛ ka accompagner. Fitiri donna sun lakari sera nin ye Jaradugu yiri lɔgɔ ye. Sun lakari an sɔrɔ lɔgɔba gɛrɛfɛ nin y'an sosorini ye gɛrɛnda dɔra i n'a fɔ ɲayɔrɔ n'a ɲɔgɔnna si caman Bobo Julaso ŋɔmi ti fɔn sun kari yɔrɔ ra nin ye an yɛrɛ suntigɛtɔla ye. Cɛk Omar Sangare ale ye gɛrɛnden dɔ ye. Ŋɔmi y'an fɛ kɔrɔlen ko ye an faw ye sun tigɛ ni ŋɔmi ye bon an yɛrɛ wulila k'u sɔrɔ a la an yɛrɛ fɛnɛ an continuera n'a ye. Sɛn ŋɔmi ni ale bɛ dun ni fɛn caman ye a bɛ dun ni nanji ye bon i yɛrɛ bɛ se k'a nɔɔni ten ka sikaro k'a la ka dun bon ani nɔnɔ ka di i y'a ye bon ni kangaliba yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ a n'o bɛ taga. Yala kan kɛrɛkɛrɛnni bɛ ŋɔmi kan diina na wa? An ye Alimami Abdul Fata wili kunbɛn misiri sira kan ni o ɲininkali ye. A kɛra comme landako voilà donc fɛn o fɛn ŋɔmi b'a la sadaka surtout ni sunkalo sera ten de lon bɛɛ en tout cas n'i fɛ ka ŋɔmi san i ka ɲi ka taa a ran kɛ parce que a sanbagaw ka ca voilà sinon landako lo voilà sinon diinako tɛ. O tɛmɛni kɔ an nana bɔ dumuni nɛɛma dɔtɔrɔ Alassane Ilibudo ye a k'a fɔ an ye nafa jumɛn bɛ sɔrɔ ŋɔmi dumun na. Ŋɔmi a bɛ sikaro modèle 2 di adamaden fari kɔnɔ le donc sikaro modèle 1 nin a y'a fɔ kɛ sikaro rapide le donc a bɛ kɛra comme sikaro a y'a don ka fara kan ka kɛ ŋɔmi le ye n'i y'a ŋɔmi dumun a bɛ na ni sikaro di fari la joona joona donc sikaro modèle 2 a bɛ na don adamaden fari kɔnɔ mais dɔɔni dɔɔni le
ni sukaro a bɛ sɔrɔ saɲɔ kɔnɔ voilà tulu nin y'a kɛ ta ka ŋɔmi ni préparer nin a bɛna fanga di adamaden fari la vitamine dɔ b'a kɔnɔ a y'a fɔ ko protéine ninnu donc protéine a bɛ adamaden farisogo dilan vitamine caman bɛ kɔnɔ tel que vitamine B6 B12 B9 Nafi bɛ nafa 2 le sɔrɔ sunkalo la sun tɔnɔ ani ŋɔmi feere tɔnɔ ni sunkalo sera ne ko kora ne bɛ n bolo b'a bɛɛ ra ne bɛ n jija n ka ŋɔmi jirannen de ma a bɛ nafaba le di ne ma ni sunkalo yɛrɛ tɛ ne bɛ bɔti 1 ɲɔgɔn yira mais ni sunkalo ne bɛ se ka bɔti 3 gongo 3 ou bien gongo 4 yira sunkalo la des fois ne bɛ se ka 16,000 sɔrɔ n bɛ se ka 20,000 yɛrɛ sɔrɔ ni lɔgɔ diya ŋɔmi marako ɲuman bɛ lon kuntagajan kɛ mɔgɔ kun ka tila ka dumu siga t'a ra Dr Iribudo ka seere ɲɔgɔn